janvier kalo tile 26 samba 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn dɔgɔkun min daminɛtɔ filɛ nin ye ala ka timoko ɲuman di an na aw bɛɛ lajɛlen ma si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'an ma baarakɛdaw ala k'olu yiriwa denmisɛnninw ala k'olu lamɔsi d'an ma maa minnu bɛ bana na ala k'u ka bana ban si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ala ka garijɛgɛw foni falayi bi ye ntɛnɛ ye e tɛ se u ka ye e ye yɛlɛmanika de ye i bɔ ka yanfa ninnu fɛ yen n t'a dɔn o ye kayi de ye o a ti yɛlɛmaniya a bɛɛ tɛ kayi ye de n tɛ ne ba ye kunyakarika ye nka olu fana ye kayi ye falayi n'i ko ntɛnɛn segu kɔrɔba de b'o la o ye segu sugu de sigi don ye a b'a fɔ min ma ko dɔgɔ segu dɔgɔ ye bi ye ka segu n'a lamini n'a tɛnkundugu n'a bolomadadugu bɛɛ fo falayi an donkan filɛ nin ye bamansiwale ni ɲugawale kɛbaaw k'u ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ sigi sen kan armée ye fura sɔrɔ a bɛɛ la kunungo sɔrɔ min ye mali jabaranin na baro kɛlɛtigi ale tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni armée ka san 64 ye an ye kungurunin dɔ sɔrɔ a la an na o da aw ma bi bade n'o o ye seku tarawele capitaine ale ka fatulu ye san 14 ye bi ye tasibilaw olu kɛra kalanko ta nasira fɛ falayi sanayɛlɛ kalanso mɛtiriw k'u bɛ colo la dɛ k'u tɛ ka taa dɛ minisiri ko k'u tɛ ka taa kati ifm olu ye baara jɔ bi k'u ka janvier kalo sara ko n'o ma d'u ma k'u tɛ baara kɛ u ye bataki ci bi tumutukaw ko k'u b'a ɲini énergie fɛ a ka kunnafonidikɛw ma kurantigɛ a barika bonyana tumutu olu b'a fɛ de e ko cogo di e bɔra ka min do ani min bɛ sa o tɛ kelen ye dɛ e tun bɛ yen tuma min o kun ye biennale de ye e tun bɛ yen couvre-feu kun de ye e tun bɛ yen yelen bi fa bɛɛ fɛ biennale banna o ka cɛ tumutukaw yɛrɛ b'a dɔn falayi n'an bɔra tumutu an bɛna na an yɛrɛ sɔrɔ sisan sa min ye laadalatigiw AES kɔnɔna na Niger ni Burkina tɛmɛnen kɔfɛ u ka tile 5 baara daminɛna palais de la culture la seko ni dɔnko tigilamaw n'an ka laadakɔrɔ matarafabaw ka bɔ AES jamana 3 la olu bɛɛ lajɛlen bi yan ayiwa min ye yirimajɔ polisiso maaw ye fala y'u bolo da zon belebeleba kan ŋanamu-ŋanamukɛla belebele sefa wari 400,000 a y'o de ngalabuti n'ale ye so dɔ dayɛlɛ yan a b'a fɔ k'a bɛ se ka na katakatanin t'a fɛ a bɛ taa dɔwɛrɛ dayɛlɛ yirimajɔ a b'a fɔ k'a bɛ se ka na mɔbiliw t'a fɛ yen a bɛ taa ni e kɔni ala de ye cɛ ka wari caman fo ka taa buru fiyɛ i t'a y'i ɲɛ na wa min kɛra kabakoma yɔrɔ ye a bɛ anw minnu ta k'an bila baara la an fana b'a sigi sa k'an ye baara sɔrɔ jaa cɛ ti maa ye plainte 30 o de tun b'a bolo Modibo K'a fɛ yen n'o ye yirimajɔ polisiso 13 an ka polisiso olu ye wulikajɔ kɛ a n'a ka brigade cɛ dɔ Yusu ka yamaruya kɔnɔna falayi an na an da don o la bi waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ ka taama États-Unis kan ne falayi i bɛ état d'urgence kɔni dɔn ko état d'urgence bɛ États-Unis jamana 20 kɔnɔna na bi ka sababu kɛ glace kuru ni fɛnw ye maaw tɛ ka se ka taa yɔrɔ si o ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye farikolo ɲɛnajɛ Stade Malien Petro de Luanda Stade ka 2 Petro ka fu joli b'a ISM ka 2 joli b'a ka fu falayi nin ye joli b'a kɔni kabini salon ndulatan 9 bi 1 joli b'a ma se k'a don fɔlɔ compétition africaine na n'u m'u ka ɲɛfɛla baara a man ɲi dɛ u bɛ nin kana kɛ ko aigle aigle yɛrɛ ka fisa parce que olu bɛ penalty sɔrɔ k'o don Sinayoko b'o don nka joli b'a tɛ ka fɛn sɔrɔ mais tɔn ɲɛmaaw kan ka fɛɛrɛ sigi sen kan nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na min ye Jaba ye k'a Sidibe an b'a fo ale bɛ Salilakaw ka sigi la Sori Kɛmɛso k'a fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen min ye Bayiba ye mairie du district kɔnɔna na an ka monsieur le maire Siriman Bacili k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn falayi an bɛ min ye Seku Sako Seydou Sako Jalafara commune o fana bɛ Keɲeba kɔnɔna na an bɛ Seydou Sako fana fo min ye Fasambu Keyita ye Dabiyakaw ka belebele an b'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn ni ala sɔnna a ma don nataw la an bɛna taa Jalafara han
ni mɛri wele fala ye dayɛlɛ la o ale ye mɛri elile de ye dɛ ale ma sugandi ale kala taara ale an bɛ taa e fa fɛ fala ye bamananw ko min ye hami ye o tɛ hami wɛrɛ furakɛ ni hamina i bɛ hakilina wɛrɛ de ɲini ka se ka kɛ k'o furakɛ fala ye ni ko y'a tigiw kɛɲɛ ni maa wɛrɛ k'i b'i da don a la n'i ma farati u bɛ sɔnda i la anw ka jamana kɔnɔ bi mun kɛlen don k'an sɛgɛn an lamɛnbaaw ka hakɛ to fala ye an caman bɛ yen an tɛ k'an yɛrɛ sugu de dɔn fɔlɔ an ye jɔnniw ye an tɛ se dɔ k'o de dɔn jamana in kɔnɔ fala ye k'a daminɛ Modibo Keyita tile la ka na se fo min ye Général d'armée Asimi ma fala ye président bɛɛ lajɛlen ko min y'u kamana gan o ye maliden ɲuman sɔrɔli ye fala ye walikan kalan ka ɲi kosɛbɛ nka ni a bɛ fara i yɛrɛ ta kan o bɛ sɔn ka i jateli nɔgɔya ni e ye walita kala fala ye n'olu ko k'u b'u ka maaw jate don min u tɛ se k'i jate dɛ parce que e t'u dɔ ye i ka ɲi i ka kan de kɔnɔna na nin waati in na an ye mun lakɔlɔsi o ye k'a fɔ kanw anw ma olu don ba la kabini Modibo tile fo ka na se bi ma fala ye a dala kuma fɔli ka ca maa dun i y'i yɛrɛ de ye n'i y'a ye maninfin i y'i yɛrɛ de fɔlɔ ye filaden a bɛ lamɔ filakan na fila taabolo la dɔngɔnɔden a bɛ labɛn dɔngɔnɔ taabolo la bamananden a bɛ labɛn bamanan taabolo la surakaden min ye burudamɛ ye maraka jɔgaramɛ maninkaw miyankaw sɔmɔnɔw bozow ka taa se fo min ye kakɔlɔw ma fala ye an ka jamana in kɔnɔ yan lamɔ bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka kan de la n'i y'a mɛn den a denna dɔ de la bi mun y'anw sɛgɛn anw ka maakɔrɔw fala ye olu tun bɛ bɛn u bɛ sigi nka u ka kɛlɛw u tun t'u ɲagami ɲɔgɔn na fiyewu n'u kɛlɛla foroko la fala ye n'i nana k'i bɛna kɔlɔnko don a la u b'a f'i ɲɛna ko ayi an ma bɛn foroko la o ye tiɲɛ ye nka kana fɛn wɛrɛ fara a kan anw bɛ fɛ cogo di bi fala ye anw ka kɛlɛw ka ban k'a sɔrɔ mun ni mun tɛ ɲɔgɔn ye sira la an tɛ kɛlɛ la min na an ko k'a bɛɛ lajɛlen ferekete don ɲɔgɔn na an bɛ se ka lafiya cogo an bɛ tulo kɛlɛ la cogo di an k'an ka maakɔrɔw lamɛn an ka taa an ka kɔrɔlenw sira fɛ an k'an ka kalanw sinsin an k'an ka adamadenya dɔn an k'a dɔn an ye sugu min ye o bɛ an lafiya bi mun y'an sɛgɛn an bɛ mun kalan an bɛ ka mun fɔ an ka maaw ye maa kalannen ye joli ye maa joli b'a bolo da yɔrɔ dɔn mun bɛ ka kɛ tɔw ye baarada jumɛnw bɛ yen sigida jumɛnw bɛ yen an ka baarakɛyɔrɔw la an yɛrɛ ko cogo di fala ye bɛɛ ko jamana bɛɛ ko gouvernement bɛɛ ko président fɛn o fɛn mana wuli fala ye bɛɛ lajɛlen ko ko président anw fɛ yan bi mun fana kɛlen don k'an sɛgɛn an bɛ maa labato kɛ kojugu filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na président de ko ten an taara yirituru président de ko ten an ye kɔbɔ président de ko ten fala ye n'a tiɲɛna président tɔgɔ ti fɔ ministre de y'anw bila ka na ministre de ko ten ministre kuntilenna ye nin de ye e b'a fɛ ka ministre sɔsɔ fala ye baara kɛli a bɛ gɛlɛya o la an ka jamana ɲɛmaaw kan ka fɛn dɔ faamu maa minnu ye mara sigi an kunna u ye mara sigi ni kan min ye u bɛ ka baara kɛ ni kan min ye an k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ o ɲɔgɔnna bɛ kɛ olu yɛrɛ fɛ yen fala ye maa bato bi yan dɛ hakili b'a la k'a fɔ jamanakuntigi dɔ tun b'an fɛ yan fala ye a fɔra ko kaburudon k'a gabakuru fɔlɔ bɛna taa da kin dɔ kɔnɔna na u taara papiye di jamanakuntigi ma k'a ka d'u ye k'a yɛrɛ de kan na ko dugudenw ko ten fala ye jamanakuntigi y'a jigin k'a d'a ka premier ministre ma o ye papiye minɛ k'a lajɛ ko walayi a y'a sɔrɔ a ma papiye kɔnɔna lajɛ kuwa ko ale kɔrɔkɛ b'a bonya koyi ko fɛn o fɛn k'a b'a d'ale ma k'ale ka taga o la muso nana papiye dayɛlɛ fala ye a taara sɔrɔ mun b'a kɔnɔ ko kaburu don a ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a kɔrɔkɛ k'a ma ko ɲuman kɛ ale fana y'a jigin ka taa di ministre min bɛ sobaw ni dugubaw jɔ o fana y'a jigin k'a jigin fala ye fo ka n'a di min ye kaburudon dilanbaw ma an b'an yɛrɛ de sugu dɔn hali bi nin bɛɛ bɛ anw ka sigi kɔnɔ nin bɛɛ kɛcogo bɛ anw bolo kasobo filɛ fala ye a dayɛlɛ cogo a sigi cogo munna bi maaw bɛ siran ka taa kasobo baara kɛ
sabula baba ko kɔlɔlɔ b'a la ko ni ma farati k'a dayɛlɛ k'i yɛrɛ bɛ k'a fɔlɔ ye nka maa y'a dayɛlɛ o ma don a kɔnɔ kuma tɛ ka minɛ fɛɛrɛw de bɛ yen banki ti dayɛlɛ kunfɛ fala ye warimarayɔrɔ ti dayɛlɛ kunfɛ furu tɛ kɛ kunfɛ jigiya tɛ kɛ kunfɛ teriya tɛ kɛ kunfɛ ka kow ɲɛɲini k'u ɲɛdɔn ka u baaraw kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ka kan k'o d'o ma n'an y'o bɔ an ka baara la k'a kɛ karisa an ka maa ye an den don an soma don an n'a ye kalan kɛ jogo jumɛn b'a la maanifinya taabolo jumɛn b'a la adamadenya taabolo jumɛn b'a la an ka sigidaw taabolo an ka jamanaw taabolo an ka sigiw kɛcogo fala ye mun ye décentralisation gɛlɛya mali kɔnɔ fala ye kuma kelen pe karisa k'aw ka fara maaw kan n'i y'o fɔ bamanandugu la i ye dugu ci o ti kɛ o fara n ka fala ye maa maa b'a kɔrɔ i t'a fɔ maanifin ma nka dɛ taabolo bɛ ma dɛ nka anw kɔni fɛ bamanan fara n kan o kɛlen o ti kɛ dɛ o de ye a ye an k'a dɔn k'a fɔ an ye sugu jumɛn ye bi mun kɛlen don k'an sɛgɛn fala ye an bɛ fɛnw ta tubabu ka kan na ka miiriw ka kan na k'an b'a lawalew ka kan na a n'an ka taabolow ti bɛn tubabukɛ nana yan a y'a ka mara kɛ a natɔ a kelen de nana muso t'a bolo den t'a bolo jabala t'a bolo o nana fala ye o taara k'o sigi ko dɔgɔtɔrɔ don ka dɔgɔtɔrɔso d'a ma ka so d'a ma ka mɔbili d'a ma ka tobilikɛla d'a ma ka sigiyɔrɔ d'a ma ka garde-corps d'a ma ka planton d'a ma ka ciden d'a ma e b'i ka so bi fala o kelen bɛɛ bɛ e bolo o tuma e b'a fɛ ka mun de kɛ e yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲininka kɛ ale bɔra jamana wɛrɛ la ka na ale ye garde-corps sɔrɔ a ye planton sɔrɔ a ye attaché sɔrɔ a ye sugulataalan sɔrɔ ko sabula a tɛ jamana in cogo dɔ fala ye bi o bɛɛ bɛ e fana bolo e yɛrɛ k'a lajɛ kɛ ni e yɛrɛ b'a fɛ k'i yɛrɛ lafiya e yɛrɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ yɛrɛ ye fɔlɔ fala ye bamakɔ kelen in kɔnɔna na yan an ka cɛkɔrɔbaw ye min fɔ an ye yaasa buru kun ka dun i ka so fo tubabu ka tabali ka sɔrɔ yen furusɛtiya bɛ dumuni kɛ tabali la n'o tɛ buru kun tɛ d'i ma nka bi buru bɛ cogo di an ka k'an yɛrɛ ye cɛsiri ni timinandiya fɛn bɛɛ jamana tɛ se k'a kɛ fala ye nka min bɛ ɲini jamana fɛ o ye lajɛbaw ɲɛɲinibaw mɔgɔw magobaw kuranko jiko kɛnɛyako kiritigɛyɔrɔ fala ye fantan ni ɲɛji se tɛ maa min ye n t'a to ala ma fala ye bɔ min don dɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ dɛsɛ fanga la fo hakɛ a dɔgɔya tɛ dɛ se bɛ n ye bi n bɛ n tile kɛ n bɛ n dingo kɛ n kɔrɔkɛw bɛ fanga la n somɔgɔw bɛ fanga la n teriw bɛ fanga la i jija dɛ i fɔra maa kɔ maa bɛ f'i kɔ n bɛ se ka sabali o de cɛ ka ɲi ka se t'u ye ka sabali o de cɛ ka ɲi n'i y'a bɛɛ kɔ k'i bɛ se don dɔ la i kɛɲɛko bɛ taa n'i ye faamaw a ye aw maa minnu bila baara la a y'u ɲini k'u lajɛ faamaw a kɛlen don ka danaya da maa minnu kan a y'u baara kɛcogo lajɛ faamaw a ye wulikajɔ ni cɛsiri ni lakɔlɔsili fara aw boloda la faamaw aw kɛlen don ka danaya da minnu kan a ye jɔyɔrɔ di minnu ma u bɛ ka mun kɛ u bɛ ka mun kɛ ni jamana nafolo ye baara bɛ ka kɛ cogo di u ka baarakɛyɔrɔ la a y'a lakɔlɔsi n'o tɛ a degun barika bɛ ka bonya fala ye n'i ye maa maa ɲininka u b'a f'i ye ko ala ye mali sɔn ala m'an jɛ dɛ ji b'an fɛ yan fo ji woyolen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'i donna bamakɔ i bɛ masaya segin ala ma wa an ka togodaw ka jugu ye ne yɛrɛ mana miiri k'anw ka sigidaw ye k'anw ka kungow ye k'an ka kɔbolow ye k'a ye ko ngɔku o bɛ falen anw fɛ yen fala ye maa t'a sɛnɛ maa t'a foyi zɛrɛn a bɛ falen a yɛrɛ ma ala ye min kɛ anw ye n'an yɛrɛ ma wuli k'an jɔ a tɛ ɲɛ dɛ wa fanga t'a bɛɛ kɛ dɛ gouvernement filɛnin kɛra waati dɔ la ka i bɛ ka to fanga la fala hali ni maa min kun bɔra ka bi ko i bɛ ka nɔ tɛ yan a ye maaw b'o la k'u bila baara la koyi anw bɛ min ɲini gouvernement fɛ fala ye farancɛla fanga ka garisigɛba ye min ye jamanadenw sɔnnen don jamanadenw muɲunen don jamanadenw sabalilen don u ka kuranko lajɛ an dontɔ filɛ sunkalo la u ka musakakow lajɛ an dontɔ filɛ sunkalo la nin fala ye degun minnu bɛ yen u k'a dɔw lajɛ min ye tajiko ye u k'a sɛgɛsɛgɛ hali bi hali n'o y'a sɔrɔ tile fila in na an b'a fɔ alihamudulilayi kuran fana hali n'an b'a fɔ tile fila in na alihamudulilayi u k'a lajɛ hali bi fala ye kuma mugu tɛ maa caman bɛ kuma nka ni lawaleyali nana i bɛ taa tiɲɛ ye dɛ yɔrɔ kuran filɛ nin ye ale tɛ sɔn nkalontigɛ ma o n'i ye nkalon ta ka da ale la dɔrɔn i b'a ye yɔrɔnin kelen feerefɛnw bɛ ten sugu la tajiko bɛ ten donc bi ɲɛmaaw a ye minnu bila ka danaya ta k'a da u kan
ko o y'aw ka ministre ye, k'o ye aw ka directeur ye, k'o y'aw ka chef de service ye, k'o y'aw ka gouverneur ye, k'o y'aw ka marabolo ɲɛmaw ye, k'o ye kiiritigɛlaw ye, k'o ye préfet ye, o ye chef de brigade ye, o ye gouverneur ye, o ye lasigidenw ye fala ye, u bɛ ka mun kɛ jamana ye ni jamana kuntilenna a bɛ ka taa cogo di? Dɔgɔkun tɛmɛnen jɛkulu dɔw nana an fɛ yan fala ye, u bɔra maninkala, u kun t'a dɔn min don nka an n'u kumana u y'a faamu u taara. Fala ye o ye anw ye, fanga se min bɛ fanga ye k'o kɛ est-ce que o bɛ anw ye? Ni ko kɛra cogo o cogo a ye ɲɛfɔ cogo ɲini a la, maaw ka kunfɔyɔrɔ sɔrɔ a bɛ dɔ b'u ka degun na. I bɛ taa anw ka baarakɛdaw de la fala ye, i bɛ taa mɔgɔw sigilen sɔrɔ marasibɔ, sobiyeta, pariwarikali, dumunikɛ, yɛlɛkolonba ci, kuma tɛ n'i mago ser'u ma i b'a ye bɛɛ bɛ sin ka wuli ka taa ten. Yɛlɛma ka don nin bɛɛ la. Min ka jugu o de bɛ taa k'i bɛ t'i ka kuran sara ko warimisɛn t'u bolo. I bɛ taa banki la u t'a f'i ye ko wari t'a kɔnɔ u b'a fɔ k'i ka taa k'i ka sɛki man ɲi fala ye. A ko gɛlɛyara sa dɛ. Nin bɛɛ bɛ ta ka da jɔnni kun ko fanga fana k'a ɲɛ jigin duguma a k'a lajɛ min bɛ ka kɛ. Maliden ɲuman sɔrɔli fala ye bila ko tɛ sinina ko tɛ labɛn minnu bɛ ka kɛ a bɛ na taa sira fɛ nka a bɛ mɛn dɛ. A bɛ komi président bɛ tilen ka min fɔ an filɛ kɛlɛ min na nin ye an bɛ degun min kɔnɔ nin ye a degun banni an yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ anw de jɔyɔrɔba b'a la fɔlɔ parce que fala hali sɔrɔdasiw filɛ min na nin ye ni jamanadenw t'u kɔfɛ a tɛ se ka kɛ o ni jamanadenw ma sɔn a tɛ se ka kɛ o jamanadenw de y'a dɔn bi k'a fɔ ko nin taasira in ka fisa o la olu fana ni hakɛ min ka kan o dɔw ka kɛ u ye lafiya bɛ se ka na cogo min yaasa min ye baara in ye a tɔ bɛɛ lajɛlen ka sinsin fala ye an bɛ min f'u ye ɲangini ka ye Mali la ɲɛmaa damadɔ bɛ yen bi fala n tɛn'u tɔgɔ fɔ nka u bɛ ka baara min kɛ a ka di ne kɔni ye a ka di ne ye parce que Mali la n'i ye mɔgɔ tanu n'i ma farati i bɛ taa bɔ a ka ko dɔ kan i bɛ tila ka nimisa ɲɛmaa damadɔ bɛ yen bi u bɛ ka baara min kɛ o de y'a ɲɛ ye i tɛ se taa kuma t'a la deli t'a la foyi t'a la i ye a kɛ i bɛ bɔ yen n'o tora senna fala ye ka taa fan bɛɛ fɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ ko la ɲɛmɔgɔ kura dɔw fana bɛ ka sigi fala ye an y'a ye u bɛ s'u ka baaraw la ni jamana ɲɛmɔgɔ sera k'a bɛɛ kɛ ten maa min bɛ min dɔn k'o bila o la fala ye o fana baara bɛ na ɲɛ sabanan ye min ye président yɛrɛ ka kuntilenna a ka miirina n'a ka baarakɛcogo u ka to k'a to yen a ka kuma a lafiyalen sɛbɛn mana d'a ma a bɛ min fɔ fala ye ani n'a kelen taar'i jɔ ka kuma an bɛ min mɛn a kelen ka kuma na kuma tɛ bamanankan na o nafa ka bon ni sɛbɛn kɛra ka d'a ma ye sabula a lafiyalen degun t'a kan foyi t'a kan a bɛ min fɔ a ninkun na o de ye maliyɛnw mago b'o de la bi jamanadenw mago b'o de la bi a ka kunnafonidilaw ani maa minnu b'a kɛrɛfɛ u k'o dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw mago b'o de la n'o tɛ sɛbɛn min bɛ kɛ kuma caman mɔgɔw t'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na o ye baara minnu n'o y'a ka kunnafonidilaw ka baara ye u k'u hakili to o yɔrɔ fana na fala ye ka diripa mɔgɔw k'u fo baara yɛlɛma cogo la min ye wolomasiri tabaw ka minisiri ye a bɛ ka waleya minnu kɛ bi an ɲɛ b'a la fala ye sɔɔni sa an bɛna baro lamɛn n'o ye baro kɛlɛtigi ye ale bɛna ɲɛfɔli kɛ baara min bɛ sen na min ye fanga ɲɛnabɔ dɔw fana bɛ fala ye u fana bɛ k'u cɛsiri yɛlɛma de ma nɔgɔn anw de lamina fala a ka ta ka d'an ma an tɛ baara kɛ n'an taara 9h an bɛ segin so midi n'an nana 15h an bɛ segin ka taa so o y'a bannen wa lakɔlɔsibaa bɛ nin bɛɛ la n'o ma lakɔlɔsi dɔrɔn a bɛ gɛlɛya nin ye sɔgɔmada in na kado ye an b'a di jɔnni ma bɛɛ ayiwa ko bɛɛ jɛ don manakɛ ko ten ka bɔ Keɲeba an bɛ général d'armée Asimi a ka garde corps an b'u fo hali n'an t'u tɔgɔ fɔ sa u fana bɛ cɛsiri ni baara min na don o don ala k'a ɲɛ u bolo halisa ala ka sababu ɲuman kan n'u bɛɛ lajɛlen wolomasiri taba bɛ fa o fan fɛ ala k'u kisi ala k'u tanga baara ko a taacogo ka ɲi PKD n'a ka maaw ka taa se colonel ba ma ale ni Solo k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Kulubakaw fɛ yen ka commandant Baba Sise fana fo ale y'anw ka kunnafoni ɲɛmaaba ye président ale yɛrɛ kɛrɛfɛla la an b'a fana fo a n'a ka cakɛlaw bɛɛ lajɛlen a n'a ka petipetiniw fala ye bi an bɛna taasibila kɛ
ka ɲɛsi an terikɛ an'an balimakɛ an'an ni maa min ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ kapitɛni Seku Tarawele bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bad. Bad tun ye ekɔliden ye Fala ye sanayɛlɛ kalanso min filɛ Danganda la n'a bɛ fɔ a ma ko école normale supérieure ENSUP a n'anw ye kalan kɛ yen. AIM biro sigi kun tɛ kɛ ni Bad ma wuli k'i jɔ ko f'a tun yɔrɔ ka d'a ma Fala ye jɔyɔrɔko ta fanfɛla la min ye Aba Mayiga ye o kun y'an ka secrétaire ye min ye Bad ye ale tun b'an ka biro in kɔnɔna Fala ye wulikajɔ ni cɛsiri kabini ekɔli waati a y'o baaraw kɛ min ye ekɔliko nana kɛ bisiba san tɛ kalan tɛ taa Bad ninnu taara ka taa EMIA concours kɛ Fala ye o kɛra olu garisigɛ ye u n'u ɲɔgɔnna caman bi an terikɛw la ani an filanw minnu bɛ sɔrɔsiya la bi a caman ye colonel ni colonel major ye bi armée kɔnɔna na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Seku Tarawele capitaine ale kun kɛra dagatigi ye Agalokaw fɛ yen san 2012 waati Fala ye k'a daminɛ janvier kalo tile 17 la ka taa se tile 24 ma Bad ka cɛdenw u ni Bamajɔni wale kɛbaw ye kara kɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ in guwanna kosɛbɛ kabini u bɛ mugu ci fo ka taa mugu ban pewu k'u bololaminɛw ban min ye Bad yɛrɛ ka cɛdenw ye u caman ko capitaine e k'i yɛrɛ ta anw kɔni an b'a dɔn k'a fɔ an tɛ se ka bɔ nin ko in na tuguni nka e ka taa a ko jɔnni ale o ti fɔ diɲɛ kɔnɔ ale bɛ to yan ka nin kɛlɛ in kɛ fo ka taa se a banyɔrɔ la Fala ye u ye kirikara waati ta kɛ ka marifaw ci k'o ban ka bugɔtaw bugɔ ka tɛlɛ kɛ k'a ban pewu u ma se ka cɛ in bɔ a dabolo ka Fala ye laban u nana jagoya k'a nikɛnɛ karaba k'a fa a n'a ka cɛden tɔw ka taa ka u bɛɛ lajɛlen su fili don to maa 150 ka bɛn janvier kalo tile 24 ma san 2012 a san 14 o de ye bi ye Fala ye an bɛ taa sibila k'a ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya min ye a furumuso n'o ye Fadi ye yatara k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn maa minnu bɛ yen n'o ye an filan minnu bɛ bi bi na sa n'olu fana bɛ wolomasiri ta bɔ ka gun ka k'u fo k'u waleɲuman dɔn capitaine Ala ka lahara sɔn sumaya n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen ye wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan wulikajɔ dɔ kɛra kunun ni kunnasini Murujakaw fɛ min ye pankuru ye ale kɔni Bamajɔle kɛbaa dɔw ka wulikajɔ dɔ bali Bamajɔle kɛbaa ni Jɔwale kɛbaa k'o caman fa o ko senfɛ min ye baro kɛlɛtigi ye sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a bɛ to senna san 14 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na jamana ale fan 14 na okumu kɔnɔna na sa ka kɛ ni armée yɛrɛ ka san 65 sɔrɔli ye Fala ye Radio Mali ye kuma di chef d'état-major de l'armée ma n'o ye baro kɛlɛtigi ye an ye kunkurunin min sɔrɔ a la an ka jɛ ka o lamɛn k'o filɛ an bɛ ka jugu minnu kɛlɛ u y'u ka kɛlɛkɛbolo yɛlɛma o bɛ faamu cogoya min na parce que gɛlɛya de b'u kan u caman bur'u la caman fagara u la sisan u t'u ɲɛsin a ma sisan donc u bɛ mun kɛla u tun bɛ min de bila sira la min b'olu bɛ yɛlɛ u bɛ mɔgɔ faga surasiw o civils an sera ka dan siri o la filanan ye mun u bɛ mugujugu bila sira kɛrɛfɛla la n'i bɛ tɛmɛ u b'o fɛn an ye fu siri o la o tɛ mɔgɔ sɔrɔ a la ye sisan tuguni u nana drone ninnu bɛ lajɛli kɛ u nana o la an sera ka fu siri o la donc après u nana drone modèle sugu fila ye drone dɔw bɛ yen drone kamikaze u bɛ bombe siri mun na ka bila batiment la fu sɔrɔ o la ani drone mun bɛ yen drone à fibre optique olu bɛɛ u mana na ni fɛn fɛn ani ka attaque coordonnée ninnu kɛ samiya tɛmɛnen u y'a sigi k'o kɛ a bɛɛ sera ka déchouer maintenant laban mun tur'u bolo sisan o ye ka taa bin mɔgɔw kan jatigɛwale ka taa bin mɔgɔw kan k'u ka baganw minɛ u la ani ka taa jagoya ka taa mɔgɔ jagoya k'u ka tugu u kɔ ou bien ka taa jagoya ou bien ka taa bin musow kan o fɛn ninnu n'i ye jatigɛwale mɔgɔ ye o niveau la déjà i kan ka faamu k'a fɔ ko a dɛsɛra de parce que n'a b'a fanga la tuma min na a tɛ nin kɛ o parce que an bɛɛ ka laɲini ye pour que jamanadenw ka tugu an kɔ mais n'i ye jatigɛwale mɔgɔ ye ka se fo nin niveau la ka taa mɔgɔ ka citerne jeni ka taa mɔgɔ ka usine jeni a mun tɛ faso yɛrɛ ta ye c'est que a sera a dan de la a b'o fɛn ninnu kɛ général i ka kuma b'a yira k'a fɔ o waleyaw ye o ye yɛrɛ ɲini waleyaw de wala k'u yɛrɛ ɲini yɛrɛ ɲini waleyaw de don k'a yira k'a fɔ u bɛ yen hali bi sinon bi na caman b'u la sinon n'u b'u fanga la u tɛ nin kɛ n'u b'u fanga la u tɛ nin kɛ donc ne b'a fɔ armée malienne an ka kɛlɛbolo ka ɲi an ma seko yira dama ni fɛn bɛɛ kɛ pour que vraiment jamanadenw bɛ se ka lafiya cogoya min na hali citerne ko caman bɔr'o la u tun y'o daminɛ
bibi na citerne bɛ na sa an y'u gosi gosi yɔrɔw la u bɛ yɔrɔ bila n'u nana jate n'u nana fɛn fɛn an bɛ baara kɛ ka bon voilà ka fu siri o la quoi donc bibi na ne bɛ se k'a fɔ an ka kɛlɛkɛbolo ka ɲi an bɛ dɔ fara a kan hali bi pour que voilà hali n'u nana fɛn wɛrɛ ou bien yan'u ka na ni fɛn wɛrɛ an b'o kunbɛn quoi. ayiwa Général Jara i ko bibi na an ka kɛlɛkɛbolo ka ɲi ayiwa i ka cɛdenw u galabu bɛ cogo di ani u hakili bɛ cogo di kɛlɛ in na. bibi na kɛlɛkɛdenw hakili ka ɲi bibi na n'i y'a jateminɛ fɛn fɛn bɛ ka kɛ u bɛ ka fɛn fɛn kɛ u bɛ ka boli de o terroriste bɛ ka boli donc n'o bɛ ka boli dɔrɔn c'est à dire que digi de digir'u la bon jɔn de bɛ digi k'u la an de bɛ ka digi k'u la bibi na bon bɛɛ hakilina ka ɲi parce que jamana ɲɛmɔgɔ ye fɛn caman kɛ an bɛ ka recrutement kɛ équipement bɛ ka kɛ formation bɛ ka kɛ fɛn caman bɛ ka kɛ donc o de y'a to an de bɛ se an bɛ ka se jatigɛwale mɔgɔw la tan mais o kɔnɔna la vraiment moral bɛ bɛɛ la. an bɛ ɲininkali tɛnku ayiwa. avocat ka jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko baro ale ni ordre des avocats Falaye olu taara ka t'u ka doni baaraw kɛ ministre Mamudu Kasoge ale ɲɛkɔrɔla la ministre ale kɔni ye bâtonnier kura fo n'o ye maître Sulemani Sumuntera ye ka taa sibila kɛ bureau min bɔ yen n'o bɔra baara la n'o ɲɛmaaya tun bɛ Usumani Buba Traoré bolo bâtonnier kɔrɔ k'ale fana fo min ye Sumuntera ye sa k'a k'a cɛsiri baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na o la ale yɛrɛ ka kuma tali senfɛ a y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni labɛnnen don degun fɛn fɛn bɛ yen ka se ka u bɛɛ lajɛlen wuli baara kɛcogo ɲuman sariya hukumu kɔnɔna na k'o sigi sen kan Falaye kiiritigɛlaw ko sariya ye fiɲɛbere de ye o fiɲɛbere in ale kɔni bɛ taa de dɛ a ti maa jateminɛ n'a seri ma a bɛ boli kan ko sariya k'a ka ɲi ten cogo de la min ye avocat ka doni ye a baara bɛɛ lajɛlen kɛra ministre Mamudu Kasoge ale yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na an bɛ a fana n'a ka baarakɛɲɔgɔnw fo Falaye min ye Bandiagara gouverneur kɔrɔ n'o ye Sidi Mohamed El Béchir ye ale yɛrɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa inspection de l'intérieur conseil des ministres tɛmɛnen na sa u y'ale ta k'a kɛ o ye maa kofɔlen Falaye galabu kun ka kɛnɛ kosɛbɛ sabula funanɲɛni don wulikajɔ ni cɛsiriw a y'o baara caman kɛ Bandiagarakaw fɛ yen dugudenw a b'olu lamɛn a ka tali min filɛ nin dɔnkɔnɔ dugu maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko cɛsiri ni timinandiya min b'a la o de y'a to jamana maaw hakili tora a la min ye Sidi Mohamed El Béchir ye a n'a ka baarakɛɲɔgɔn tɔ minnu bɛ Bandiagara kɔnɔna na sa u bɛɛ lajɛlen kɔni ka nisɔndiya yira kosɛbɛ danaya min dara a kan nin waati na général de division Abdoulaye Mayiga fɛ ka nin jɔyɔrɔ in d'a ma administration territoriale kɔnɔna na yaasa a ka faso mago ɲɛ hali bi k'o kɔni diyar'u ye kosɛbɛ sabula maa min don a b'a ka baara dɔn tumutukaw ye kibaruya d'a ma Falaye ko nin waati laban in na k'u ka kurantigɛ ko dɔ bɛ ka fara a kan nɛgɛ kanɲɛ 17 ka taa se 23 ma ko kurantigɛ bɛ ka kɛ o ye tumutu kɔnɔna na tumutukaw ko kurantigɛ tɛ kojugu ye a bɛ se ka kɛ minɛn dɔ tiɲɛni a bɛ se ka kɛ fana gɛlɛya bɛ yen a bɛ se ka kɛ u ka taji fana banna nka u bɛ min ɲini énergie fɛ Falaye n'a ɲɔgɔnnaw kɛra u ka kibaruya d'u ma ka ɲɛfɔli k'u ye o ka fisa u ka to ten maa si t'a ɲɛdɔn ko min ye dugudenw kɔni ye olu bolo ni kuran tɛ ka sɔrɔ u bonya n'u ka karama kama n'u ka wari min bɛ don kuran na Falaye sabula fu tɛ énergie ani min ka k'aw ma o ye bonyamasegin ye k'a f'u ye ayiwa nin baara in b'an kan nin degun in b'an kan k'o de digilen don u la bi n'o tɛ kurantigɛ u b'a dɔn k'a fɔ k'o kɔni an taala o ye nin waati in na ka kɛ ni jamana yɛrɛ n'a ka degun kɛcogo ye laadalatigi minnu bɛ AES kɔnɔna na ale ni dɔnnibaa minnu bɛ yen ni kodɔnna minnu bɛ yen ani an ka laadakɔrɔ matarafabaw Falaye olu b'an fɛ yan k'a daminɛ janvier kalo tile 25 la ka taa se tile 27 ma baara min bɛna kɛ u bolo sa o ye ka hakili jagabɔ kɛ an yɛrɛ fɛ yan sa an ka dɔnni kɔrɔw olu bɛ se ka don baara cogo min baara in ɲɔgɔnna kɛra Nizɛrikaw fɛ yen a ɲɔgɔnna a taara kɛ Burukinakaw fɛ yen a kurumokali hukumu kɔnɔna na Mali la sa ministre Mamudu Dafe ale ka chef de cabinet n'o ye docteur Sala Male ale de tun bɛ yen jɛrɛn sigilen don sen kan sa faso kanu bulonba olu maaw fɛ n'u y'a siɲɛ sabanan ye sabula n y'a f'i ɲɛna cogo min na Burkina ni Niger tɛmɛnen kɔfɛ u nana ka na u bɔlɔ turu Mali fana kɔnɔna na yan baara min nana tali kɛ bɛɛ ni kelenya cɛ fɔ ni kan bɛɛ an ka jamana sabaw laadatigiw a dɔnnibaabaw ale ni min ye minnu kan ka kɔrɔlen matarafa kosɛbɛ olu de kɔni nana ko waleya min tali kɛ fana jamanakuntigi ka kuntilenna kɔnɔna na kuntilenna min b'a to sa bɛɛ ni kelenya min ye cɛ fɔ ni kan bɛɛ u bɛ se ka sigi cogo min na jamanaw bɛɛ lajɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma minisiri ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan a y'u fo k'u waleɲuman dɔn
u filɛ nin ka nin baara min sigi sen kan nin ye nafaba bɛ a la sabula Mali a mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen na min ye AES jamanaw ye o mago b'u den bɛɛ lajɛlen na baaraba minnu bɛna se ka k'u fɛ ani laɲiniba minnu bɛna k'u fɛ ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn minisiri Mamu Dafe ale tɔgɔ la Dr Saliya Male minisiri ka chef de cabinet o ye ale ye fala ye bonyamasegi kɛra CAS kɔnɔna na sibikaw fɛ yen min ye Gimba national ye baara in sigira maa min fɛ sa o ye Umu Sali Sɛki ye a y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan san kɔnɔna na min ye Gimba ye bonyamasegi kɛra ye jamana ɲɛmaaw fɛ fala ye jɔnjɔn dɔ o taara ka d'a ma a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ seko ni dɔnko la kɛnɛ ka ye CAS ɲɛmaa n'o ye Sala Babi ale yɛrɛ tun bɛ yen maa mafalew caman olu nana kɛnɛ kan Umu Sali Sɛki ale min ye sigi in yamaruya a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Gimba ye ko maa tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na maa min don ko ɲɔgɔlɔnbɔla dɔrɔn tɛ denba ɲuman don denfa ɲuman don wa min ye an ka laadaw n'an ka tabiyaw min ye baara kɛcogo ye a b'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn seko ni dɔnko kɔni bankun ka bi a ye seko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye ɲɔgɔlɔn ye a y'o kɛ a ye dɔnkiliw da a ye livruw sɛbɛn a ye baarabaw kɛ Sala Babi baara kɛra ale min yɛrɛ ka kɛnɛ ka fala ye a ko Gimba kɔni maa t'a fɔ ka s'a dan na foli ni tanuni ni waleɲuman dɔn a n'a ye baara minnu kɛ ani fana a y'a yira fana k'a fɔ ko CAS fana ko a kɛra olu fana ta ye yaasa cogoya min na n'u bɛ fɛ ka baara minnu kɛ walima ni kalandenw bɔli min bɛ yen n'a bɛ Mali la yan fala ye k'a b'u ka bolo kan Umu Sali Sɛki ko Gimba ka kalan a ka taa sira n'a ka miirina k'a bɛna kɛ hakili jagabɔ ye don nataw la denmisɛnninnakaw bɛ se k'a ta misali la cogo min a ko jɔnjɔn in yɛrɛ dili tɛ koyi a jɔyɔrɔ a ka baara n'a ka cɛsiri n'a ka timinanja ko k'o foli de kɛ a ye ko wa ko Gimba tɛmɛna sira min fɛ o sira kan ka kɛ denmisɛnnin bɛɛ bolo maa min b'a fɛ k'i cɛsiri k'i jija k'a daminɛ Sangaw fɛ yen ka na se fo Bamakɔ yan min ye degun ni ɲɛni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ka tila ka se sɔrɔ tancogo la ko o kan ka kɛ bi denmisɛnnin caman ka taabolo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu b'a fɛ ka kɛ maa ye diɲɛ kɔnɔna na ale ni farafinna yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali la yan ka se ka mɔnabɔ ko Gimba national a ka taga sira o ko de kama u ye nin ta ka nin k'a ye Sala Babi fana y'a yira sa k'a fɔ ko Gimba kɔni bɛna kɛ u ka CAS n'o bɛ sibikaw fɛ npogotigiw bɛ kalan yɔrɔ min na kalo wɔɔrɔ fu falaki fala ye ko o kɔni ko a na kɛ olu ka maa ye u ka jatew bɛna k'a ka don nataw la yaasa n'a bɛ se ka baara kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sibikaw olu fɛ yen ani ni kalasakaw fɛ yen minisiri bɛ sanayɛlɛ kalansow kunna a ko nin waati in na ko min ye ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni ɲininikɛla minnu bɛ yen fala ye k'u tɛ ka taa kalanyɔrɔw la dɛ o la sa ko sariya min sigilen don jamana kɔnɔ n'o b'a yira k'a fɔ ko cololi k'o boli kan koyi ko sabula ni i kɛra i tɛ ye fiyewu i tɛna kalanyɔrɔ la i tɛ ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna fala ye i ni ɲangini min fana ka sariya min fɔ ko k'o kɛ ko ale b'o ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ katikaw fɛ sanayɛlɛ kalanso min bɛ yen n'o bɛ mɛtiriw tɔgɔ la olu minnu bɛ sa n'olu ye olu ka lafasali jɛkulu ye Sibsesco Sinefeki Kozesi ale ni Sineseki olu y'a yira sa k'a fɔ ko bi u bɛna baara bila kɛ u ye bataki kɛ sa ka ɲɛsin IFM ale directeur ma ko k'a yira la sa k'a fɔ ko k'a daminɛ bi janvier kalo tile 26 la olu bɛ baara jɔ fo min ye u ka janvier kalo o sara o ka di u ma u y'a yira sa k'u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fɛ sa ko baara kɔni kana kɛ ko ɲɛmaaw ka faamuyali ɲuman sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na ko sabula nin waati in na olu n'u ka hakɛw olu bɛɛ lajɛlen ka kan fala n y'a f'i ye cogo min Yirimajɔ polisiso n'o ɲɛmaa ye maa min bolo bi o ye commissaire principal de police Yusuf Modibo Ka Jara ye a n'a ka danga n'o ye Bayisu Kulubali ye fala ye kabini kalo tile 16 olu bɛ wuli ka jɔ la maa dɔ kɔni o kun ɲininen don u ka ɲininikɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ maa kofɔlen fala ye ale ka ko ka jugu dɛ sabula a nana ye k'a fɔ maa min bɛ bi n'o nana ka na i dama kasi polisilakaw fɛ yen a bɛ se plainte 30 ani kɔ ma fala ye sɛgɛsɛgɛliw sa min ye polisiso yɛrɛ kɔnɔna ye sa Yusufu kɛrɛnkɛrɛnnenya Yusufu Kulubali ni ale ye direct n'ale ye polisi ka dangan ye ale ni brigade maaw min ye Modibo Ka ka yamaruya kɔnɔna falaw ye wulikajɔ de bolo da koyi maa kofɔlen fo ka t'u bolo da kan sabula sɛbɛn in a maa kasita cayara kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen nana ka i ta ɲɛfɔ nin waati in na sa min ye maa minnu bɛ yen n'olu degunna nin ko in na olu ye taamasiyɛn minnu fɔ n'u ye miirina minnu fɔ n'u ye waleya kɛcogo min fɔ o taara bɔ maa min kan n'u sɔmin'o la u y'o nɔ taama fo waati jan fala ye kamalen bɛ mun kɛ a bɛna sa a b'a fɔ ko yan ye bɔnbɔn feere yɔrɔ ye a b'o dayɛlɛ yan n'a y'o dayɛlɛ a b'a fɔ k'aw kana sanni kɛ n'a bɔra a bɛ taa mobili feere yɔrɔ dayɛlɛ fa wɛrɛ fɛ ka n'u ni jakaritaw ni telefɔni portable k'u dayɛlɛ ka mɔgɔw bila u kunna nka ne de ko k'i bɛ sanni kɛ i ye wari ci wa fo lahara jɔ don i n'a ti ɲɔgɔn ye a nana to de la sa
muso dɔ a y'o ta kɛ ten cogo la polisilakaw o de nana ka na damakasi kɛ o y'a sɔrɔ maa caman bɛ yen ani polisiw yɛrɛ tun bɛ k'a ɲini wulikajɔ bolodara sa fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka dɔ fara fɛnw kan yaasa cɛ in a bɛ se ka kɛ cogo min sabula ni a ko e ma sa k'e bɛ fɛ ka fɛn san fala ye ni ala ye ci e ka taa minɛn ɲini ka na i siden bɛɛ i n'a ti ɲɔgɔn ye tuguni a ye mɔbiliw kɛ ten ka duw kɛ ten ka balow kɛ ten ka katakataninw kɛ ten mɔbili biro kɔnɔ minɛnw k'olu kɛ ten ka musaka min fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa se sefa wari 400,000 ma fala ye k'o da kun dayi ka taa n'o ye suɛ o la sa polisiw kɛlen k'a minɛ u ye ɲininkali busamisɛn k'a la kosɛbɛ fo a yɛrɛ nana jɔn k'a la fɔ kamalen ale yɛrɛ kɔni ko a bugunatigɛ Elhaji BC san 42 o de don u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ tribunal lakaw bolo sɛgɛsɛgɛli tɔ olu na o larawuli polisiw olu ka wulikajɔ n'u ka timinanja u y'a yira sa olu sera ka nin de kɛ yaasa ka se ka maa kofɔlen k'a sama ka bɔ maaw olu cɛla a ka degun barika kun bonyana kosɛbɛ sabula a ye maa caman so cua contrôleur général de police Yusu Kone ale ka cɛ dɔn ko k'u fo min ye ministre Dawudi ye u ye wulikajɔ min kɛ o la sa Modibo K'a Jara yɛrɛ ko k'a bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin a ka cɛ dɔn ma a ka brigade maaw min ye nin wulikajɔ ni nin baara kɛcogo ɲuman ye k'a ɲini dugudenw fɛ sa fɛn o fɛn n'u y'o ye u ka olu kama bɔ olu de bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛɲini k'a ko la maa kan'i ta sara maa kana kiiri tigɛ i yɛrɛ ye polisiw gɛrɛkun ye an na o baara de ye u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na yaasa ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kelen kan fala kɛnɛ kan yan an bɛ Dumuya fo han Yirimajɔ Ɲamakɔrɔ polisiso a fana ye baara caman kɛ polisi kɔnɔna na an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen n'an bɔra yen sisan an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la kɔkan kibaruyaw la fala ye Niger jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin dɔgɔkun laban ninnu na Bamanci wale ɲuman wale kɛba maa 53 u y'olu de bɔnɛ u ni na 37 u y'olu wele sigana hukumu kɔnɔna na ka sɛgɛsɛgɛliw boloda ni maa kofɔlen ninnu caman k'u yera bingaliko la min ye Alizeri kaw fɛ yen Alizeri jamana ministre min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna Faransiskaw ka lasigiden ka baarakɛla min bɛ yen n'o ye chargé d'affaires ye a y'o wele k'o ɲininka ko sabula Faransiskaw ka télévision so dɔ bɛ yen ko France 2 o ye ja dɔ bɔ ka kuma dɔw fɔ kɛrɛnkɛrɛnnena ka ɲɛsin Alizeri ma k'a yira sa k'a fɔ ko kuma in kɔni Alizerikaw ko k'o falen don nkalon na kosɛbɛ sabula u bɛ ka min kɛ nin kana kɛ ko dakɔrɔbɔli Alizerikaw ye maa kofɔlen ɲininka sa k'a yira k'a fɔ k'u ye min bɔ ja in na u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini wa min ye waleya min fɔlen filɛ nin ye n'o ye Faransi ni Alizeri ka fɔɲɔgɔnkɔ ye k'u bɛ ka fɛn fɛn f'a kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen nkalon ye Libikaw fɛ yen min ye kɛlɛkɛcɛ maa 440 olu a yirala sa k'a fɔ ko olu kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'o sera ka taa wolo fɛn na fɛn min bɛ n'o ye Bamanci ni bingalikɛla jugu dɔw bɛ yen ka se ka taa olu minɛ u y'a ye sa ko maa minnu minɛna sa ko min ye Libika yɛrɛ mɔgɔ dɔw b'a la fɛn min y'olu bolo sa o ye dɔrɔgu kɔni o bɔrɔ 500 o de y'olu bolo o tɛna min feere Libi yɛrɛ dugu ale kɔnɔna na Mozambikaw fɛ yen ji ale ni fiɲɛ bɛ ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ maa 145 olu de kɔni ye degun sɔrɔ nin waati in na maa 112 de fatura u ka jamana ɲɛmaaw ka fɛn fɛ tiɲɛni ale barika bonyana sabula fiɲɛkolon fantanbanda sɛnɛfɛnw ale ni da dumunifɛnw ka taa se maaw bololaminɛw ma fiɲɛkolon ni sanji a y'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ u ka jamana kɔnɔna na musaka minnu bɛ k'o ɲini yaasa ka se ka waleya ninnu dilan o bɛ bɛn dollar wari 100,000 o ɲɔgɔnna ma Faransikaw fɛ yen Tunisie ka caman dɔ fala ye ko binna musokɔrɔba san 90 kan bingali in sa k'a kɛra Nisikaw fɛ yen min ye Tunisie ka cɛ in ye sa ale kɔni minɛnen don k'a bila nin waati in na kasobon kɔnɔna na yanni a ka taa di kiiri tigilamɔgɔw ma Volodymyr Zelensky n'o ye Turkikaw Ukrainekaw ka jamanakuntigi fala ye ale ye welelumada kɛ kunun ko a dɛmɛbaaw ma koyi k'u kana ka na u dɛmɛ ko sabula ko Irisiw ka misilu n'u ka fɛnw kɔni bɛ ka gosili min kɛ bi ko tan foyi t'a la maa bayirika de bɛ bi Irisilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka faaba kɔnɔna n'o ye Kiev ye kuran t'u bolo so kalayala n'o ye chauffage o fana t'u bolo nin waati in dunna min ye glasi ni nɛnɛ ye ale bɛ ka dadigi kɛ mɔgɔw la ye kosɛbɛ États-Unis kaw fɛ yen fala ye halisa o filenkolo fantanbada hukumu kɔnɔna na État d'urgence ale kɔni sigira sen kan jamana 20 kɔnɔna na États-Unis kaw fɛ yen ka taa se f'u ka jamana yɛrɛ faaba ma n'o ye Washington ye waleya in kɛ kun ye min ye sa glasi kuru minnu bɛ ka tiɲɛniw kɛ n'u bɛ ka bin yɔrɔw tɛ se ka taa maa tɛ se ka yɔrɔw sira labɔ terrain siraw ale ni bisi siraw bɛɛ lajɛlen min ye neige ye ale nalen don ka na da o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na karidon sa u ye kibaruya di kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni n'o ye glasi kuru ye a bɛ ka tiɲɛni kɛ u fɛ yen kosɛbɛ États-Unis kuranw tigɛlen don yɔrɔ dɔw la bisiw tɛ se ka boli fɛn caman bɛ yen bi olu bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o de la sa u ye État d'urgence ale sigi sen kan farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna fala ye
an ka ndulatilaw n'o ye stade malien ni joliba ye min ye stade ye ale bɛ ligue des champions na fala ye ale kɔni ye se sɔrɔ bamakɔ yan 2-0 ani petro atletico ka bɔ luanda kaw fɛ angola a ye se sɔrɔ o kan sari ka nin se in o b'a to sa ka kulu min n'a b'o kɔnɔna na n'o ye groupe D fala ye kuru 7 bɛ k'ale bolo min ye joliba kɔni ye sa nin y'ale bɔ ko 3 dasi ko 3 ye ISM Algérie kaw fɛ olu fana y'ale gosi 2-0 min yɛrɛ ka jugu joliba ta la fala ye o ye k'a fɔ sa joliba yɛrɛ kɔni kabini salo fo ɲina a ma se ka joli yɛrɛ de dasi fɔlɔ compétition africaine na n'o ye farafinna ndolatanw ye sari kan joli dasibaw sa o kɛra Tades Ndeki ye ale a don kabini sanga 39 na sanga 44 na sa min ye Mamadou Traoré Kapi ale ye se ka bi fɔlɔ o don Sadisu kɔni nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ sabula u ka jɛkulu kɔnɔna na kuru 7 b'u bolo Esperance de Tunisie ale kuru 5 bɛ ale bolo Petro de Luanda kuru 4 min ye Simba FC ye olu kɔni ka bɔ Tanzanikaw fɛ fala ye kuru fu bɛ olu bolo halisa farikolo ɲɛnajɛ ko hukumu kɔnɔna na FIFA ɲɛmaa n'o ye Gianni Infantino ye ale y'a fɔ juma don ko ni Ala sɔnna ma Marocaw fɛ yen k'u bɛna ndolantan terrain fitinin n'o ye mini arena 30 de jɔ yaasa denmisɛnninw ka farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na Marocaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ n'o ye ndolantan senna ndolantan ye a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira aw ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye dɔgɔkun min daminɛtɔ filɛ nin ye Ala k'a ban hɛrɛ ani baden na basigi ni lafiya cɛ fɔ ni kan bɛn an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min a k'an bɛn waati wɛrɛ